Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aw munu sogolunu mali kunafoni.net kan mali kono ani mali koka mafoko bismillah ko émission kene kan no Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak betali ke sungolo takabolo nyumo anati mago nyumo kan. O okmu kono ne kelente an willa kasi an balmake doma akana an ɲiningalu jaabi an bolo walasa aw ni ne an bɛɛ ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ sungalu ko in kan nka sani an ka ɲiningalu timɛ tɛnwa la an bɛ hakɛto ɲiningaw fɛ n'an donna mɔgɔ min gasi la ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama an balimakɛ assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I bismillah an ka émission kɛnɛ kan i nana an ka ɲiningalu jaabi an bolo diyara an ye. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ne tɔgɔ Muhammad Khatib Kanute. Mɔgɔw bɛ n dɔn Kismala. Faamuyali sɔrɔla o la. Bon an tɛna kuma janya tuguni an bɛ taga n'an ka ɲininkaliw ye. Kosɛbɛ. An b'a mɛn sunkalo wa an yɛrɛ bɛ sun fɛnɛ. Est-ce que i bɛ se k'a fɔ ɲɛna sunkalo yɛrɛ ye mun ye ya? Sunkalo ye kalo de. Kalo min Allah subhanahu wa ta'ala ye kalo in kɛrɛnkɛrɛn k'a di alakira mantow ma. Sallallahu alaihi wasallam. A bɛ komi calendrier grec bɛ cogo min na. Kalo silamɛya kalo fɛnɛ ye kalo 12 ye. Sunkalo ye kalo ye kalo min ni silamɛya ka kalo don. Silamɛya ka kalo 9 o de ye sunkalo ye n'a bɛ fɔ a ma shahru ramadan. Sun kalo. D'accord. Silamɛya fɛnɛ kalo 12 de b'a la. Donc kalo 12 la Ala ye kalo dɔw sugandi k'u kɛ kalobaw ye. Donc sunkalo ye Ala ka kaloba de. Wagati min na silamɛw bɛ sun a la. Faamuyali sɔrɔla o la. Est-ce que i bɛ se k'a fɔ ɲɛna sunkalo nana cogo min na? Sunkalo nana silamɛya kɔnɔ hijira san 2nan. Hijira yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ pour que a ka faamu parce que silamɛya ka jate daminɛna hijira de la. Ala kira bɔlen Maka sallallahu alaihi wasallam kana Madina. D'accord. Donc o san 2nan Ala ye sunkalo wajibiya silamɛw kan. Sunkalo nana ten. Bon sunkalo fɛnɛ wajibiyali parce que a bɛ komi jamana sariya la sisan nɔ code pénal de bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ wajibi a bɛ kɛ wajibi ye ni sariya kisɛ dɔw de donc sunkalo kɛra ni wajibi ye ni sariya kisɛ min ye o sɔrɔla Ala ka kumakan de fɛ Ala b'a fɔ ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ala ko aw mɔgɔ minnu limaniyalen don Ala la aw minnu dalen don Ala la sunkalo kɛra aw ma wajibi ye i n'a fɔ a kɛra manton tɔw kan wajibi ye ka kɔn anw ye cogo min na. O manton tɔw cidenw b'a la ciden fɛn fɛn bɛ yen nɔ o sunna. Par exemple ni Nabila Ibrahima ka histoire lajɛ alayhi salam wagati min na a mago tun bɛ Ala la a sunna a nana a kontan kojugu kan Ala bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ye gɛsɛ ta k'a da ko Ala tilala k'a fɔ k'a ka dɔ fara su in kan o ye histoire don kuma an t'o kɛnɛ kan mais Ala ka kuma k'a yira k'a fɔ tiɲɛna nin kuma in prévu b'a la ni Nabila Ibrahima ka Nabila Musa ka histoire ye. Inshallah. Faamuyali sɔrɔla i ka kuma la. An y'a jateminɛ k'a fɔ ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ lundi sun ka jeudi sun nka est-ce que i bɛ se k'a fɔ n ye kun jumɛn a b'a kɛ ka d'a kan hali an yɛrɛ mɔgɔ caman b'a kɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam déjà Alakira ka ko nɛɛmama yɔrɔ ye min ye sariya bɛ taa Alakira de la sallallahu alaihi wasallam. Voilà mais Alakira kun bɛ lundi sun ka jeudi sun nafila de kun don a b'a kɛ. Voilà don dɔ la Alakira ɲininka kun jumɛn na a bɛ lundi sun Alakira ko sababu la ale bangena ka bɛn lundi de ma. A bangena ka bɛn lundi ma ko sun a bɛ lundi sun. Mais dalu wɛrɛw b'a la min b'a yira k'a fɔ Alakira bɛ lundi sun a bɛ jeudi sun. Ani Alakira kun bɛ kalo tile 13 14 15 n'a bɛ fɔ olu ma ko baduru su olu ye don ye kalo bɛ jɛ
hali ni ka miseli bina i bɛ se k'a tɔmɔ a don su fɛ o ye baduru don ye komi an yɛrɛ ye baduru kɛlɛ mɛn cogo min na baduru ye kalo tile 13 14 15 voilà dɔnnibaa dɔw ko tile 14 tile 15 tile 16 mais min sabatilen kɔni don o ye tile 13 14 ani 15 ye voilà donc o sun kɔnɔna na nafila sun de don komi nabila dawuda alayhi salam ale tun bɛ sun a tun bɛ bi sun a bɛ sini bila a bɛ bi sun a bɛ sini bila alakira ka sahaba dɔ tun bɛ yen nɔ fangaba tun b'a la a tun bɛ sun ka da ye kosɛbɛ a tun bɛ don o don sun alakira y'a bali ka bɔ a ma a nana fɔ alakira n bɛ sisan alakira ko a ma ayi kana kɛ alakira ko a ma n'i ma ɲɛ i b'a kɛ bi sun i ka sini bila mais a tigi kɔrɔlen si kɔrɔbayalen a fanga dɔgɔyalen a ko n'a ma siran k'a fɔ ka ni a ye fɛn in layidu ta alakira ye sun ya tun b'a dabila o de kama u b'a fɔ ko alabatola ɲuman ye min ye hadamaden i bɛ se ka min kɛ ka dumɛya la a dɔgɔya n'a caya i bɛ se ka fitinin min kɛ ka dumɛya la o de ye alabatola ɲuman ye donc alakira ka jeudi sun ka lundi fɛnɛ sun o fɛnɛ ye secret ye min b'a yira an na k'a fɔ don bɛ sunni fɛn t'a la dɛ n'i y'a kɛ fɛn t'a la ka tile kelen bila u ni ɲɔgɔn cɛ mais alakira bɛ nɔgɔya de ɲini an ye a bɛ nɔgɔya de ɲini an ye o de kama dɔgɔkun kɔnɔ a bɛ tile 2 sun faamuyali sɔrɔla o la kosɛbɛ sisan an b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ka âge tɛ denmisɛnninw ka sun na nka e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna cɛ ka sun kan ka daminɛ âge jumɛn na ani muso fɛnɛ kan ka sun daminɛ âge jumɛn na ni ɲininkali ye ɲininkali barikamanba de ye parce que anw bɛ jamana minnu na sisan âgew de bɛ yen nɔ par exemple n hakili la Mali sariya la muso bɛ se ka furu à partir de 17 ans. Ne kun bolo 14 ans de don. Je pense la loi ni ma fili kɔni n hakili la muso bɛ se ka furu à partir de 17 ans o ye jamana ka sariya ye bon n hakili la mɔgɔ fɛnɛ ka jamana pour que ka kɛ majeur ye par exemple n'i ye kojugu kɛ Mali la n hakili la ni i tɛ 18 ans bɔ i bɛ taga boli de voilà donc mineurs bɛ taa yɔrɔ min na ni musow bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ taga yen de mais n'i tɛmɛna 18 ans kan i bɛ taga kaso bonba la bon sunkalo bɛ wajibiya mɔgɔ kan wagati min na ni balikuya la silamɛya ka balikuya ye mun ye silamɛya ka balikuya ye cɛ ni poil commencera ka bɔ a la a dogoyɔrɔ la n'a commencera ka si commencera ka bɔ a fari la o ye balikuya taamasiyɛn ye muso ta ye n'a commencera k'a ka laada jeli ni muso y'a ka laada jeli ye o ye sunkalo wajibiyalen a kan o tɛ sunkalo dɔrɔn fɛnɛ wajibiyalen a kan a ka faamu komi an bɛ sunkalo émission de la o ye alabato bɛɛ lajɛlen de wajibiyalen a kan ala t'a somɔgɔw ɲininka foyi la bilen a kungo la fo n'a kɛra a yɛrɛ ye ni mɔgɔ balikuyara dɔrɔn i n'i fa bɛɛ ye kelen vous êtes au même pied d'égalité i ka ɲuman o jurumu bɛ sɛbɛn i kun i ka ɲuman o baraji bɛ sɛbɛn i kun i ka juguman baraji bɛ sɛbɛn i kun voilà ni mɔgɔ min kɔni balikuyara ni sunna i t'a kɛ i fa ye i t'a k'i ba ye a baraji tɛ sɛbɛn i fa kun a baraji tɛ sɛbɛn i ba kun i yɛrɛ de b'a sɔrɔ faamuyali caman sɔrɔla o la sisan est-ce que sun jagoyalen don muso kɔnɔma kan sun jagoyalen tɛ mɔgɔ bɛɛ kan fɔlɔ par exemple ala ko ko ni mɔgɔ min man kɛnɛ walima n'i bɛ taama sira la ko i k'i ka sun déplacer k'a bila wagati wɛrɛ la a tɛ bin ka bɔ i kan dɛ sun in bɛ bɔ par exemple an bɛ sunkalo la sisan nin wagati e degunnen don i man kɛnɛ ou bien i bɛ tagama sira de la o degun kosɔn e ka sun bɛ bɔ bi la ka taa bila don na i bɛ lafiya don min na voilà soit n'i y'i sigiyɔrɔ sɔrɔ ou bien kɔnɔmaya fɛnɛ ni muso kɔnɔma sunna n'a tɛ fɛn tɔɔrɔ a den na foyi t'a la mais ni docteur y'a ye k'a fɔ ko sun in bɛ je den kan o yɔrɔ la a bɛ sun bila mais n'a b'a dɔn a bɛ se ka sun foyi t'a den sɔrɔ a fɛn t'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka sun mais sun fɛnɛ secret dɔ b'a la secret ba de bɛ sun na alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko sumu tasihu a ye sun aw bɛ kɛnɛya sun fɛnɛ fura de par exemple anw yɛrɛ ka jamana ninnu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ anw bɛ kalori baden de dun donc an farikolo falen don grade la farikolo an bɛɛ farikolo ye tulu de ye ka sababu kɛ an ka dumuniw ye u ma contrôler donc o tulu ninnu an bɛ wagati min kɛ n'an tɛ sun
farikolo tɛ temps min sɔrɔ ka dumuni kɛ a bɛ tulu ninnu de tigɛ tigɛ k'a dun. I m'a ye ko obésité ye mun ye bana tɛ wa. Est-ce que ni mɔgɔ min bɛ sun n'i ka sun ka ca i bɛ bonya. A ka gɛlɛn. I ka bonya hali n'i bɛ bonya a bɛ kɛ bonya bɛrɛ bɛnni quoi. A tɛ kɛ mɔgɔ i tɛ kɛ mɔgɔ belebeleba ye fo k'a dama tɛmɛ. Voilà. Sun kɛnɛyama yɔrɔ ye nin de hali ni Ala kira ka kuma tɛ sallallahu alaihi wasallam science y'o montré bi ko sun bɛ mɔgɔ kɛnɛya. Faamuyali sɔrɔla o la. Kosɛbɛ. Sisan an balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ a ko walima n'a sɔrɔ an bɛ sun na n'an bɛ se ka parfum fiyɛ ka to ka soit k'an da brosse pati ani brosse la. Bon sisan muso ka parfum fiyɛ yɛrɛ fɔlɔ o yɛrɛ ye kiti wɛrɛ de ye sunkalo yɛrɛ ka bɔ a la muso ka parfum fiyɛ basi foyi t'a la mais a bɛ parfum fiyɛ cadre dɔ de kɔnɔ a ka so kɔnɔ ou bien a n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ muso ka parfum fiyɛ ka bɔ a tɛ bɛn o ye silamɛya ka sariya de ye o tɛ sunkalo ye dɔrɔn ye dɛ o ye silamɛya ka sariya de ye muso ka parfum fiyɛ ka bɔ a tɛ bɛn parce que mun na alhamdulillah ala ye hadamaden da fɔlɔ ka tiɲɛ ɲɛ ala y'o de fɔ k'a ye hadamaden da ka tiɲɛ ɲɛ mais a ye muso fɛnɛ da fitina de b'a nɔfɛ donc parfum ye fɛn de ye min bɛ mɔgɔ attirer hali ni tɛmɛna mɔgɔ la n'a m'i ye ni parfum kasa duman b'i la a b'a tigi attirer vers toi bon silamɛya dun bɛ fɛ k'o de bali silamɛya bɛ fɛ k'o de bali parce que tubabu b'a fɔ min ma ko perversité voilà donc silamɛya bɛ fɛ k'o de bali silamɛya bɛ fɛ an ka kɛ mɔgɔ tilennenw de ye an kana fitina an ka ɲɛnamaya la o de kama yɔrɔ min na silamɛya b'a fɔ ko mɔgɔw kana jɛnɛya kɛ yɔrɔ an bɛ sun kiti de kɔnɔ mais an bɛ profiter ka nin fɛn ninnu fɔ ala kira dɔnniba sallallahu alaihi wasallam dɔnniba dɔ ko a ko cɛ i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o i ni mɔgɔ mɔgɔ mana jɛ siɲɛ kelen aw jeli de bɛ to ɲagami ni ɲɔgɔn na fo lahara jɔ don jɛɲɔgɔnya siɲɛ kelen a y'aw jeli a tigi jeli de bɛ ɲagami jeli la a bɛ na ni tiɲɛni min ye société la par exemple jɛnɛya bɛ na ni tiɲɛni min ye société la a bɛ du de ci a bɛ jamana ci sinon den tɛ ala bolo muso t'a bolo ala ka sanu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan balimamuso t'a bolo donc n'ala ko an ka fɛn min to yen an b'a to an yɛrɛ de ye quoi an ka nafa de b'a la parce que fɛn fila de don ni jɛnɛya warala furu bɛ dɔgɔya ni jɛnɛya warala yɔrɔ yɔrɔ furu bɛ dɔgɔya n'i y'a ye bi cɛw les hommes ne sont pas intéressés pour se marier parce que u bɛ fɛn de sɔrɔ furukɛlaw bɛ min sɔrɔ mais n'u t'a sɔrɔ u bɛ furu kɛ voilà donc bi furuko dun problème ba de bɛ an ka jamana in kɔnɔ a problème clé dɔ ye nin a clé dɔ ye nin faamuyali sɔrɔla o la inchallah an balimamuso dɔ fana ɲininkali kɛ a ko n'i bɛ sun na ni sun tigɛ wagati surunyalen yɛrɛ don n'i ka laadaw ye est ce que i bɛ se ka sun tigɛ walima i bɛ continuer n'a ye n'i ye laada kɔni o ye sun tigɛlen de ye a bɛ se ka dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ o y'o don sun kɔni alhamdulillah o y'o bannen faamuyali sɔrɔla laada ye an bɛ profiter o fɛnɛ na musow ka laada tɛ kelen muso dɔw bɛ yen u bɛ laada ye kalo kɔnɔ siɲɛ fila o ye tiɲɛ donc minnu ka laada bɛ na kalo la siɲɛ fila bana tɛ dɛ a dɔw ta bɛ naturellement u bɛ laada ye kalo kɔnɔ siɲɛ fila donc n'i y'o laada ye o kalo kɔnɔ siɲɛ fila i b'o don sigi i b'a sun i b'a juru sara olu tɛ bana ye dɛ olu tɛ bana ye ok ayiwa karamɔgɔ komi émission sera kuncɛma yɔrɔ ma n'a sɔrɔla conseil dɔ b'i yɛrɛ bolo ani dugawu dɔ b'i bolo k'a lase an filɛkɛbagaw ma surtout bana min b'an fɛ yan n'o ye coronavirus ye an bɛ kuma min fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko n'an bɛ sun tigɛ komi bɛɛ ɲɛ b'a la an ka tabali kan cogo min na tamaro bɛ yen nɔnɔ bɛ yen alakira ko k'an ka sun tigɛ ni nɔnɔ ye dɔnnibaw y'a yira yɛrɛ k'a fɔ an ka diɲɛ dɔnnibaw k'a fɔ ko nɔnɔ ye aliment complet de ye a bɛ dumuni mago ɲɛ a bɛ miniji mago ɲɛ donc o kɔfɛ an bɛ min fɔ hadamaden bɛɛ lajɛlen o ye ladilikan ye an yɛrɛ
dunguru dɔ de bɛ ka bɔ an si la layidu tɛ mɔgɔ si n'ala cɛ k'i bɛ su n'a ye donc en tant que o layidu tɛ mɔgɔ n'ala cɛ an kana jafarinya ala la ka sababu kɛ ala ka minɛli ka jugu ala ko mɔgɔ minnu n'ala b'u lajaba a k'u bɛ bin min dun laysa lahum ta'amun illa min dɔrɛ dɔrɛ ye bin de ye hali n'i y'a di diɲɛ baganw ma u t'a dun ala ko ni mɔgɔ n'a bɛ mɔgɔ minnu lajarabi lahara don olu de b'o dun donc an k'an jilaja an ye ala kota minnu kɛ an ye fili minnu kɛ sunkalo ye occasion de ye an ka segin ka taa ala ma an ka ala yafa deli n'an ye ala yafa deli ala b'an sɔn parce que ala ko a ye ne yafa deli n b'aw sɔn sanji la k'aw sɔn nafolo la k'aw sɔn den na n'ala yafara mɔgɔ ma a b'a tigi sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ala ka yafa ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين Karamogo ami fo ina na wele jabi an filɛli baga cɛ n'a muso ni ne kun ye Ramadan Mubarak ye nka san'an ka kɛnɛ kuncɛ conseil damadamani b'an bolo k'o da aw tulo kan ni aw ye sun tigɛ aw kana to yɔrɔ kelen a ye tagama dɔɔni wa aw ka jiba min ni ji mini man di mɔgɔ min ye jimafɛn caman filɛ nin olu bɛ se ka olu matarafa kosɛbɛ o ka ɲi aw ma a ka ɲi aw ka adamadenya la ni ne kun ye Ramadan Mubarak ye an b'a fɔ k'aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alakira Muhammadu Alakira Mamadu